أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بل ما شريف لا تي في لجبو ألكا كسينا كهنا أناك بركة جديلة ألكو أو كنن أو بلا جلنكا tukakeni tuwabu kalo durunai atle woro na atle wolonvla na atle shegin ujara ka abela jelen ke ziara baye ka nyasi anga chogoroba mano ese ku salai adew anaka kalandew anaka nyogon kata se mawro chama munu kata se mawre chama ma mun yere mangutu me kana kene imbunya ni hormaw ni barkaw nyinni a kene konna na karamo chama kumbe nganye min soro akene kono anga je ko laje ñonfe bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر ومقدار عظيم السلام عليكم يا باي أيوة توان مانغرا مانان كان جيارا نونا إن مانغا يا ربي جيارا مي أمنا تغنى أنامي سيامي باي بقر جرا ya bosa tu damana misir pam kani vraiment doyena mi erari min dage min mombuge doyena piju ngi mali ngi kango ngi nundigo ena jatme kana be sexala ndatola de mi bayu mi baba mi babaru mi ba mi baru sexala mi sexala ngwe sexala min ngwe ni kan sexala misaka puje ena ndego miko kimanjigo ndako manjani ena hakile miko pije amana bangu nambe amana sedan sarre min dare khalami amana bangu nambe sexala sarre bar min dare khalami sedan ya polla amana do abeli ama ena kan amana neme na se prugene en gomna kujina bo ena tunu amana ganangune amana mi sexala kurjim pijina saba amana ngana ngune amana mi aslam bijina saba amana ngana ngune aslam pinu nda kanyana tv kanyana muhammadu sallallahu alaihi wasallam ena matu pole ne ba min bijina sa na amana ngana ngune bayege sisa lengi guna bu menay akoy manjay awey muhammadu ndene mangamne ntanglo damali miga yensu ngisha tiwi tangi ba e kisungu sheba mi eno shia dire ella mi tangala sa wa yenyol gui sina mana mi yenyemne ende intangana ena mana be pina sexala amana nemene kini khona songene sexala nememble karambeo sexala bamanala sexala pundela sexala nde tangala koy musla koy maragala koy sexala tomere kolne ki guna ba mi mombo en guna ba sexala enew tinyar bana tinyar domo sexala ene ki nen kuya sa ndemew yebe kana bela nda sexala yebe kani banga kona yebe kani sabla ngiye sexala bori gemene mi mombuge mi kini konuge yenye mawri kever kalban du jensay sexala ngena gune ngena mi marine ngi kono hey mombuge avende e dungu si ta ambiñay kabun kanyay kabu kanyay bilsani amane kanya be wade sexala doyena nambuy wala sanday majay amana niwe
sigisala wal sande majay filan kanande de sigisala wal tangla sande majay gontin kanay amana walne amana ne mumbo e kuna situi imagine mori e kuna situi mali tenne sigisala do yana ne amboy don je wan situi wallahi annena gunari sigisala na kana bomi wa sigisala tunga ba sigidabri akeu sigisabri ya dogay sale kananda amana kentanga la kafa ko ne kan nene donanduya e ko sumrana de wayna amana waliw sigisala min dan sena min majilne data ko mi wala mbede yo pundaw e jew guna be bla malga ke chef kanada sabu ngani nyimme samene ne gari mais c'est amana waliw amana sa do sa amana kanagay de bo mosh wayna sigisala mew so nyamrine maji do endo maji yore maragane de mari blamal gamila mari eramali nda dina imbe odit kini koda sigsala minne imene songone amana den boye sirna mitare keveria ende pi min gomne alsam galma nora pi mi songe eren de karma tola goy sigsala jara yigisa jara tola yigisa na goy mi bang namur yigisa na minig namur yigisa na sigsala shigu de mew wali mew nda polo mew dina min tule amana onnabe amajine sigsala yafana aligana shido wala ran diganti kama ya mo khana shina tunu mo ba barin baadi enan kan ko enan kuno ko salena yisani ena amana namur ko mana sem bay mana gunda bina enan namur ngola tunu ba on ya diga on ya bo amana kanzira min kanzira sai sala sababu nanguna nan nanguna emma jagay neew ziara bu neew mi bay kam go biya mi wi salinya na marga ya siksala we minda ya siksala duma minda ya siksala ne minda enan kuno ko mi amana ni yarani ma ay ke pam kanada mi siksala modim mew sigjo mew wali mew nda polo mew min ne mena poren gomba en do kan yigisa amana hinna kanni amana yaf kanni enna yigisa to na yigisa ena tunumba mi yadiga amana sa polo min kandiri siksala sababu nguna ena amana masa amana sa gisa ko asega kula beda tunu do kan sani e wajibat Allah ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا هب لنا من ازواجنا توان دين بالي اجنجي دو دان ميكو تنجي دو ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين كوبا توغولا min ya Ibrahima Sheikh Sala min ko ladanen doni mobo baraye Sheikh Sala denge alaka hina Sheikh Sala la ale Ibrahima Sheikh Sala togola anaka balmaw togola ani wuro bubu kaw bela jelen togola ani banjugu kaw ani Sheikh Sala ka kalande bela jelen togola ubaw ka jijai uba tanu oya tanu kosobe anaw ka faranyogon ka min flene yanno nim faranga min ye dina faranga ye anaw ka bara caya kumbela jelena naw ka farankun ye fendo yira abi femi yira abi yira ka aw ka kanu anaw ka bonya ka taw ka shekuma anaw ka laydu dafa minu bu nyama min ye Sheikh Sala ye alaka hinala amba nyini ala fe alaka sarabonya alaka sarabonya ni sara nyuman ye bari alami ati barak nyuman kela ka sara perdi o kofe ambalmaw Sheikh Sala kun kera mogo mi abisra alanye mogo mi aye dina wele aye mogo wele kata dina ma aye islamiya deme aya ka yenema ya belajelenke ka alaka kumakan korota mali kono ani mali kokan aka dina weleli kera sababu ye mogo chaman silameyara ulimaniyara alala kabo dugubaw ni dugu mesmaniuna mali kono ani mali kokan aye jowu nunu kari kafiru kumbi jominu batu ayu kari ka misiriu ni kalan yoro ni qur'ana dursi yoro bla onona ala ko bi fo o yoro nunu na
kurana bi kalan o yoro nunu la ina fo mo chaman fana ye kalan ke ale Sheikh Sala bolo mi ye karmogo baw ye ani dina nyamogo ye ani dina mogo baw Mali kono ani Mali ko kan ambalmaw Sheikh Sala ka keleke minan ye jumen ye aga keleke minan folo folo aka jihadu kono nana o ya ka limaniya min jelen kira ya fa ka hadisa kono mami ya yere majigi alaye alaba korota alaba ko bonya ambi kelamina ambi nyesi alama ka ala deli ala ka Sheikh Sala ka bara nunu anye ko minu fo ala ka bla aka mijanina ala ka don aka aljana kono aka nema yirwalen kono ka fara shahidi sukan ani islame nyuma minu kono auna limaniyala ulu de tama nyogon nyuma uye o ko fe ambalmaw amani ni ala fe akana anga dusukun jenge kuma damina ala yan kanda ala kana dusukun jenge kanda kofe ala ka nema dama ala ka hina kanye bari ala de masamiye abidi ka chaya anga kuma laban bina ke jumenye ambi ala tanu ala min ye dinya be masaye ani ala naka meleke ubiseli ala kira kan ala ye mu'minu fana wele kuka seli kira kan kuka salamu bila kira fana ye kuma jantambolo angon be Allah taala fo ka bargada ka sababu ke salo ayin do kile ne ni karamo fe ala kan ni irana o Allah taala ni irana anna nyon so kene kilinga ambe do ke bele giri ka faran karamo ga do ka ala ka samira fana ala ko irana oni kene min freni anna na min no fe no ye ka do ke anga karamo yi amba ni Allah taala fala ka hinada ala ka ya fama ala ka hina islam su bele giri aminu fana be balo da amba ni Allah taala fe nan ta ban so wati mina ala ka ke wati nyumai kan so limaniya kono kan so islamé kono ala ko kanyi ala ka sini kenya ani labango nyuma ala ko damma jamana yi abe toro mi ngona amba ni Allah taala fa ala ka jamana ala ka basigi ka jamana de un ka ambele yinen don dakile fe ka ambele yinen kame ka an kanu don ngona Allah taala ko ke nanga segu la harama yi nyanga karamago la harama yi Allah taala ko kanyi an won me do de ke ambe Allah taala barkada ka mo do ke an kon ga kuma wodi kuma yantan fe amba fa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. اللهم افتح لنا فتوح العارفين بحكمتك وانشر علينا رحمتك وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم بين لنا الحق وارزقنا اتباعه. آمين. السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. أمبي فاموك فامفو. نعم. سيجدونتي مسا منا مبي في أماكا فنغدا مانتي في أتاكا فنغبا. ambo masabayin wale nyumando masa min jena na ye anga sigi nin kene ka no ye dugu kolo kene belebele o doye nga kene min do foli bi mawye foli bi maw bele jelenye maw folen ko amikado fana fo
Allahu ta'ala ka an bɛn sawaba ma kuma an bɛ ala wale ɲuman dɔn ala min jɛnɛ n'a ye an ka na nin kɛnɛ in kan kɛnɛ min sigi sababuya n'o ye ala ka cɛba dɔ ye n'o ye ala nin dɔ ye mun y'a kɛ ala teri ye n'o ye waliyu ye ka d'a kan ala ko min ka kɛ a y'o kɛ ala ko min ka to a y'o to n'o ye an ka sekuba ye Sheikh Salihu Sibi Famanta an b'o ka kɛnɛ kan ala ka si kalifa an n'an baden silamɛw bɛɛ lajɛlen ma kuma ala wale ɲuman dɔnnen kɔ ala min n'o de ko Qur'ana kɔnɔ ko e Muhammadul Mustafa ka d'a kan ziyara in daminɛnen ka se su in na an filɛ yɔrɔ min na ka taa se sini sɔgɔmada ma Qur'ana kalan na kalan ko caman na jama bi jɛ ka min kalan ani hafizu minnu bi jama cɛla olu yɛrɛ bi min kalan u yɛrɛ ma o kelen na k'a sɔrɔ min ti jama ka kalanta ye ani ala kofɔ minnu bi kɛ dugu in na ni o ala kofɔ in sababu ye ala ka cɛba in ye n'o ye Sheikh Salihu Sibe comme ne ti kado ye ni ti kado ye kado karan bɛ Sibi Famanta a fɔli ka gɛlɛn dɔɔni ala k'an bɛn sawaba ma ala ko fɔ kalite caman bi kɛ kɛnɛ in kan nafa minnu b'a la ala k'a di an n'aw ma ala ko suratu Yunusa kɔnɔ a ko e Muhammadu kisi nɛɛma bɛ ala kira ma k'e Muhammadu ti kɛ ko si la komi i bi Qur'ana kalan a la e Muhammadu ni mantonw wa aw ti baara si kɛ e alakira ni mantonw ala ko baara ninnu kɛtola ale ala hadarilen bɛ anw nɔfɛ o baaraw la n'o ye Qur'ana kalan ye wa ala kofɔ bɛɛ lajɛlen o bi o kɛcogoya la ya rabbi nafa min n'o bi ala kofɔ ninnu na ala k'a di an n'aw ma ko wa ko foyi ti ye n'o bi dogo ala ye kuma in ɲɛsin ala kira ma ka d'a kan ale de ye kotigi ye diɲɛ ani lahara a dani sababu ɲuman ye ala kira de ye an bi o de kan an dalen bi o de la wa an b'an ka ɲɛnamaya kɛ o la wa an ka don laban fana insha Allah an b'a ɲini setigi masa in fɛ a k'a kɛ o kan ka d'a kan ala y'a fɔ kira ye sanayɛlɛn su n'o ye ala ka ala arshi tapi sanfɛla ye don min ala ko Musa a kana duuru Sina kulu la Musa selen na kulu in sanfɛ ala ko a k'a ka sabaran bɔ ka d'a kan a bi kulu kan min ye kulu saniyɛnen nka ala kira selen ala arshi tapi kan waati min a sɔmina k'a bi tapi in kan kuma surunya na kira k'a bɛna segin kɔ k'a ka sabaran bɔ ala k'a ma dus ala bisadi arshi wa innahu la mushtaqun ila masina alika wa inni khalaqtul kulla min ajlika wa khalaqtuka anta min ajli Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala ko kira ma al arsi tapin dasini ka sabaran ye ni ka sabaran sen fly wa tapin yɛrɛ b'a kanu e Muhammadu ka sabaran ka jɔsa kan sallallahu alaihi wasallam ala ko kira ma o yɔrɔ la k'a ye danfɛn bɛɛ dan ala kira de kosɔn wa a ye ala kira dan ale ala ye ni bannen bɛ o la nka ne ni e maa min bannen bɛ n'i dan tɛ nin kumakan in na siga t'a la ne ni n'an bɛ seli jɔ n'an bɛ lazani kɛ o n'an bɛ seli jɔ n'o ye liqama ye o n'i y'a ashhadu an la ilaha illallah o bɛ jumɛn de fɔ ashhadu anna muhammadar rasulullah de bɛ fɔ e ti se k'o bɔ a la ne ti se k'o bɔ a la maa wɛrɛ ti se k'o bɔ a la kuma ye faamu cogo ɲuman ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen o tuma ala ko ala kira Muhammadu ma foyi ti dogo i ma in na zarra giriya ɲɔgɔnna na o fɛn sɔrɔla dugukolo kan o a fɛn dɔgɔyara cogo o cogo o ti dogo ala ma
ala b'a bɛɛ lajɛlen kalama ne ni e anw de t'a kalama anw diɲɛnamaw i faama i dɔnniba i nafolotigi kuma tɛmɛ sira dɔ an ka ɲɛmaw ka dɔgɔya tɛ koyi ka bɛn ni pilasi de don an ka diɲɛ mara masakɛw ni maa min ye ko kɛ ko min man ɲi ni sariya tɛ jɛn n'a ye n'a kɛra arasariya ye walima diɲɛ maaw ka hakilila dilanlen u b'u teliya k'a tigi minɛ mun na yanni a tigi ka bɔ u ka se kɔnɔna na ka d'a kan n'a tigi bɔra u ka se kɔnɔna na n'u ka yeta kɔnɔna na a n'u ka miiritaw kɔnɔna na a sɔrɔli ka gɛlɛn u ma nka su ni tile ala ko min kana kɛ a kɛbaw b'a la k'a kɛ u b'a la k'a fɔ u b'a la ka olu b'a kɛ a tɛ dan u ma u bɛ tila ka maaw diyagoya k'u k'a kɛ ala tɛ kɔrɔtɔ u ma ka d'a kan i taara yɔrɔ o yɔrɔ ala ka kabakolon i b'o de jukɔrɔ i taara yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ ala ka dugukolo in de sanfɛ i b'i ka walejugu kɛ i bɛ maaw tɔɲɛ i b'i seko bɛɛ k'u la i n'a fɔ kira b'a fɔ hadisa la a ko inna allaha la yumli lizalimi hatta iza akhazahu inna allaha la yumli lizalim hatta iza akhazahu lam yuflituhu ko allahu taala a bɛ mun ye tɔɲɛnikɛla ye i b'i ka tɔɲɛni kɛ k'a don o don ni ala y'i minɛ ala i tɛ se ka fɔrɔntɔ ka taa ka allahu taala dɔn ala kana an kɛ tɔɲɛnikɛla ye khamsuna fana b'a f'i ye komi kuma tɛmɛ sira dɔ hali n'a sɔrɔ an nana ziyara la fɛn caman fɔra aw ye an karamɔgɔw fɛ an nana ziyara la an bɛ ziyara kɛ nka an k'an janto fɛn min n'o man ɲi an k'an janto an ka n'o kɛ ka d'a kan jamana in filɛ degun min kɔnɔ jamana in filɛ tɔɔrɔ min kɔnɔ mun de y'a kɛ Qur'ana ka kumakan sabatilen na ani alakira ka hadisaw la dɔwɛrɛ tɛ an ka wale juguw de cayara diɲɛ ye ala de ta ye lahara ye ala de ta ye nka a y'a kalifa don maa dɔw ma n'o ye masakɛw ye wa a ɲinina ɲɛmaw fɛ u ka ala ta kɛ ala ka dugukolo kan ala min ta ye olu ye ala de ta ye anw ye ala de ta ye dugukolo ye danfɛn bɛɛ ye ala ta ye wa u ka maaw yamaruya n'a kɛli ye n'u y'o baara kɛ ɲɛma ɲumanw o ɲɛma ɲumanw ka kan ni sara min ye ala b'o o d'u ma a ɲinina dɔnnibaw fana fɛ u ka ala ta fɔ ala ka jɔnw ye u kana siran maa ye u kana nata maa la u kana maloya ka ban ka ala ta fɔ nin kelen o kelen n'a lasera e min ma e kunfin min ma n'i t'a dɔn a ɲininen bɛ e fana fɛ i k'a kɛ ka d'a kan ala ko kuranɛ kɔnɔ wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yud'imuni inna allaha huwa ar-razzaqu zul quwwatil matin sadaqallahu al-azim ala ko jina adamaden a man dan foyi kama fanga ale allahu taala batu ati garizɛgɛ ɲini anw fɛ ati dumuni ɲini anw fɛ ka d'a kan a fila bɛɛ garizɛgɛ ni dumuni tigi ale allahu taala de fanga tigi ale allahu taala de danaya tigi ale allahu taala ye ya rabbi ala k'an bɛn sawaba ma khamsuna tigi ko la tazlimanna iza ma kunta muqtadiran فالظلم ترجع عقباه إلى الندم تنام عيناك والمظلوم منتبه وعين الله لم تنم كي كان تونيني كي نايا أسرو سيدو بيي سينكيرا فانا كوندا دي دوني كوندا أكيرا نفلو كوندا نو دي فندي مامين بولو وبسيكا تونيني كي تونيني بسيكا تيمي ننسيرا داما دو دي في ko tɔɲɛni a bɛ laban nimisa de la ka d'a kan e min ye tɔɲɛni kɛ e bɛ sunɔgɔ i ye min tɔɲɛ o ɲɛ yɛlɛlen don o b'a la ka alahu taala deli alahu taala fana b'a jaabi ya rabbi ala kana an kɛ tɔɲɛnikɛla ye tɔɲɛni e yɛrɛ k'a kɛ walima i denw ni musow u bɛ ko kɛ sigiɲɔgɔnw na min tɛ bɛn e b'i da minɛ a kan i t'a bali walima baganw de b'i bolo walima fɛn wɛrɛw de b'i bolo i b'i sigiɲɔgɔnw tɔɔrɔ walima dɔnkili lakolon minnu nafa t'a la i bɛ maaw tɔɔrɔ n'a ye a kalitew ka ca ala k'an bɛn sawaba ma
kada ka sigi ɲɔgɔnya i ɲɛfɛ dubi naani i kɔfɛ dubi naani kini bolo dubi naani i numan bolo dubi naani n'i y'a lajɛ an ka dugu fitininw kɔnɔna minnu man bon kosɛbɛ kuma jaabi ye min ye dugu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sigi ɲɔgɔn ye ya rabbi ala k'an kɛ sigiɲɔgɔnw ɲuman ye ya rabbi ala k'an bɛn sawaba ma kada ka an ye min fɔ hadisa daminɛ na ko inna allaha la yumhilu lizalimi hatta iza akhazahu lam yuflituhu o kuma ala k'an n'aw kisi ya rabbi ala k'an n'aw kisi an ka diɲɛ maramasakɛw bi teliya ka tɔɲɛnikɛla minɛ walijugukɛla minɛ yan'a ka foronto yan'a ka bɔ u ka se kɔnɔna na nka n'i taara yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ ala ka se kɔnɔna de la ala kan'an kɛ tɔɲɛnikɛla ye wa ala ko foyi ti dogo ale alahu taala la fɛn min n'o sɔrɔla sankaba la n'o ye kabakolo ye fɛn ti dogo ala la min ka dɔgɔ n'o sɔrɔla dugukolo la min ka dɔgɔ ni hali ni zarra ye fɛn ti dogo ala ma min ka bon n'o ye ko wa nin kelen kelen bɛɛ lajɛlen bangenen bɛ ala ka lawhul mahfuzu walan kɔnɔ ala k'an bɛn sawaba ma kuma an bɛ cɛba min ka kɛnɛ kan ala ye min fɔ olu mankutu la qur'ana kɔnɔ ala ko ala inna awliya allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun sadaqallahu alazim ala ko ale allahu taara teru ko siranyati ulu ma diɲɛ ɲɛnamaya in na wa jɔrɔ fana ti ulu ma k'olu de ye mɔgɔw ye allazina amanu wa kanu yattaqun n'i ye nin sɔrɔ dɔrɔn i kɛra ala teri maaw do u limaniyara ala y'u da min kosɔn n'o y'a batu ye u y'o dɔn ka ala batu u seko hakɛ la wa u kɛra maaw ye min bɛ siran ala ye i ye ala batu i siranna ala ye dɔrɔn a banna i kɛra ala teri ye nka n'i ma ala batu i kɛra maa kalite o kalite ne ye karisa den ye ne ye nin jɔyɔrɔtigi in den ye fanga bonda la walima ne ye nin dɔnniba in den ye walima ne ye nin maa ɲuman in bɔnsɔn ye walima ne ye nin nafolotigi in bɔnsɔn ye wallahi n'i ma ala batu n'i taara lahara depuis nin bɔ waati i b'a dɔn ko bi sen na kuma tɛ nin bɔlen kɔ ka d'a kan an ka diɲɛ kow la n'i ye ko kɛ ko min ti bɛn i ka kan ni ɲankata min ye kuma dɔ la o ti k'i la nka n'an sera lahara ala b'a ɲɛnabɔ ala ka ne ni aw bɛɛ lajɛlen kɛ wale ɲumankɛba ye wajulu in a bi bɛɛ lajɛlen de ko don i dɔnnibaa o i faama o i nafolotigi o an ka sira ala ɲɛ an ka ala bato an ka denbayaw an k'u ladɔnniya ala ka diina na an k'u ladɔnniya ala ka diina na ka d'a kan an ti to yan an b'an da tu yɔrɔ dɔ la yan'an ka tɛmɛ o ye jumɛn ye ala ko qur'ana kono ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijaratu alayha malaikatun ghilazun shidadun la ya'suna allaha ma amara wa yaf'aluna ma yumarun ayina ala ka bi kuma liman ya jɔn fɛ ma minnu ya ala dɔn n'u danbaye ala k'u ka batu wa u y'a batu ala ko an ka yɛrɛbakun kisi an ka dunkew kisi o ye jɔn ye an denw an'an furumuso k'an k'u kisi ka bɔ mun ma jahanama tasuma tasuma min n'o manana ala fɛ san 3,000 jahanama tasuma kɔni an y'a kibariya mɛn ala kana jira an si la nga diɲɛ tasuma kɔni bɛɛ b'o kalama hali ni ti tobilikɛla ye tasuma kɔni b'o dɔn kumaba dɔw b'a fɔ ka kuma na a bila n t'a bila k'o ti tasuma ye dɛ i kɛra cɛfarin ye cogo o cogo n'i y'a ta i b'a bila fo n'a sɔrɔ dalili dɔ b'i da la min b'a to i bɛ se k'a ta dɛ ka d'a kan o dalilitigiw fana bɛ yen koyi a ti yen o ti tiɲɛ ye a t'e bolo de n'o tɛ a bɛ yen ala k'an bɛn sawaba ma o kuma diɲɛ tasuma fitinin min an b'an mago ɲɛna tasuma belebele o ye jahanama tasuma ye i n'a fɔ ala y'o fɔ an ye suratul a'la la ya rabbi ala k'an bɛn sawaba ma ala k'an k'an yɛrɛ kisi an k'an ka denbayaw kisi ka bɔ jahanama tasuma ma ko wa jahanama lɔgɔ
janama damana fen dɔwɛrɛ tɛ koyi fen fila adamadenw ani fara minnu kɛra ka Allahu taala kuta adamaden minnu ya Ala kuta ani fara minnu kɛra ka Ala kuta i b'a dɔn fara minnu kɛra ka Ala kuta maa t'o fɔ kadɔw kɔni o kadɔw kɔni b'o dɔn o kadɔw t'o dɔn wa n'o ye jow ye Ala k'an bɛn sawaba ma wa Ala ko janama lɔgɔ nin fɛn fila in de don ko wa malayika minnu bi janama kan o nin ka gɛlɛ fanga b'u la hadisa b'a fɔ an ye siɲɛ kelen o bi kafiri maa 40,000 de minɛ ka jigin n'a ye janama kɔnɔ lakalili dɔw ko maa 70,000 i b'a dɔn an ka fangatigiw u fɔrila cogo o cogo maa fila u ka se k'o minɛ ka taa n'a ye fo n'a sɔrɔ fangatigiw tɛ dɛ u ka gɛlɛn wa Ala ka komando siɲɛ kelen o bi jigin kafiri nin jate fila in dɔ la kelen de ya rabbi Ala k'an kisi ka bɔ a ma an n'an baden silamɛw bɛɛ ko wa ni Ala ko aw ye maa min minɛ n'Ala k'u ka min minɛ o b'a minɛ k'o tɛ Ala sɔsɔ ya rabbi Ala k'an bɛn sawaba ma ya rabbi Ala k'an bɛn sawaba ma a fɔra miniti hakɛ min b'an bolo ko miniti 15 an b'a miiri a dafara ya rabbi yani a ka fɔ an k'a bila komi kadɔ ko don cogo o cogo an ka jɔnw don min y'an diya an b'o kɛ yan ka d'a kan kadɔw n'u bololafɛn bɛɛ lajɛlen y'an ta ye fo ni n'a minnu kɛra waliyu ye n'o ye an karamɔgɔ n'an ka sekuba Seku Sala n'a bɔnsɔnw o kɔni an b'an majigin ka tugu olu kɔ n'o tɛ kadɔ bɛɛ ye anw de ta ye boso kɔni an b'a ɲini Ala fɛ ya rabbi sɛnɛkɛlaw caman de bi yan ya rabbi Ala ka sɛnɛ ɲɛ an n'aw bolo samiya waati o de b'a la ka na sisan ya rabbi Ala k'an ni sago di ma Ala k'an ni ka laɲiniw nɔgɔya sɛnɛkɛlaw caman de bi yan ya rabbi Ala ka samiya ɲɛ an n'aw bolo jamana in fan wɛrɛw la minnu ti kadɔw fana ye ya rabbi sɛnɛkɛlaw bɛɛ lajɛlen Ala k'a ɲɛ an n'u bolo Ala k'an n'u kisi ka silamɛ bɛɛ kisi sanji natola ya rabbi hɛrɛ minnu b'a la Ala k'a di an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma a tɔɔrɔ Ala k'a ɲɔni ka bɔ an n'aw ma dugumaji fana n'o ye baji ye ya rabbi Ala k'o di an n'aw ma mɔnikɛlaw Ala ka jɛgɛ caman di an n'u ma Ala k'o kɛ Ala ka alaya kosɔn an bɛ Ala deli jagokɛla minnu bi yan ya rabbi Ala ka yiriwali kɛ an n'u ye fɛn o fɛn bi kɛ jago yiriwa sababu ye Ala k'o kɛ an n'u ye fɛn o fɛn bi kɛ tiɲɛni ye Ala k'an n'aw kisi ka bɔ o ma duwawu ye tiɲɛ ye sarakati bɔ ye tiɲɛ nga min ye wajibe n'o ye zaka ye n'o sera a bɔ dɛ n'i ma bɔ n'Ala k'a b'a bɔ a tɛ diya i la dɛ o tɛ lahara minɛni bali an ka hakili to o la kosɛbɛ n'i bɛ fɛn o fɛn ɲini n'o b'i ka nafolo tanga duwawu ye tiɲɛ ye nasi ye tiɲɛ ye sɛbɛn ye tiɲɛ ye yirimugu ye tiɲɛ ye nga Ala ko i ka min kɛ min b'i bolo e yɛrɛ bakun n'i bolofɛn bɛɛ ye Ala ta ye Ala ko min ka bɔ a bɔ o de ka fisa ya rabbi baara kɛ cogo ɲuman Ala k'o di an n'aw ma Ala ka hɛrɛ kɛ an n'aw ye an bɛ Allahu taala deli an ka finitigiw ya rabbi Ala k'a n'u kisi fini donna ni bonya ye Ala kana bɔ ni dɔgɔya ye k'a daminɛ sanfɛla la fo dugumala la Ala ka kisi k'a n'u bɛɛ lajɛlen an bɛ Allahu taala deli jamana fantanw Ala k'a n'u sɔn ya rabbi Ala ka duwawu minɛ Ala ka sarakatiw minɛ fitina min b'an ka jamana in kɔnɔ ya rabbi san wɛrɛ yanni biɲɔndɔn cɛ gundo min bi Seku Sala ni Ala cɛ kanu na ya rabbi Ala k'an ka jamana in fitina ban ya rabbi Ala k'a fitina ban ya rabbi Ala k'a fitina ban ɲɛ hɛrɛ la Ala kana an kɛ a ko sarakati ye Ala k'an ni naba bɛɛ ka hamu nɔgɔya minnu y'u ka haminakow ci bila ka na Ala k'an n'u ka hamu nɔgɔya min b'a place la n'o ye Seku Bara ye ya rabbi Ala ka si kalifa an n'a ma a n'a dɔgɔ ni balima tɔw ani kalandenw bɛɛ ani silamɛ tɔw bɛɛ lajɛlen Ala ka si kalifa an n'u bɛɛ lajɛlen ma an bɛ duwawu kɛ an n'u ye cogo min na anw fana b'u ka duwawu ɲini kuma tɛ min bi an n'u cɛ n'o ye kadɔya ni bosoya ye an bɛ duwawu ɲini silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ Ala k'an n'aw bɛɛ ka hamu nɔgɔya ka kalanbaw ka kalanko nɔgɔya ka furuko nɔgɔya an bɛ Allahu taala deli an balima minnu n'olu b'a la ka jaw ta a kɛra jatala ninnu kalite o kalite RTM walima sirifila n'o tanaw komi an b'o fila de dɔn dɔɔni an b'o de tɔgɔ dɔn tɔ minnu bɛ yan n'an y'a kibaruya sɔrɔ an b'a bɛɛ fɔ ɲɔgɔn fɛ ka hali n'an m'u tɔgɔw fɔ Ala de bɛ jatala ninnu bɛɛ dɔn Ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye Ala k'an n'aw ka hamu nɔgɔya ya rabbi Ala k'an mɛn a ka sɔn aw balimakɛ a n'aw denkɛ a n'aw ka garibukɛ Seku Famanta kan bɛ wele Mori yɛrɛ bosokan don a kɔrɔ bamanankan na karamɔgɔ tɔ ma n bɛ bɔ Mopti n'o ye n wolodugu ni n mɔdugu ye
okuma ya rabbi alaka si kalfa nauma ambi walanda nyongriya ya rabbi alaka ma kaso mimbi dauka kado matigidu اللهم صل على سيدنا محمد أي فاتيا من وعلى آله صلاة أهل السماوات ولا أردين عليه وأجري يا مولانا يا ربي يا ربي يا ربي لطفك الخفي في أمورنا وأمور المسلمين وأرنا سر جميل سنيك سريعا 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 عاجلا فيما نعمل منك يا رب العالمين. اللهم إن كان دعاءنا مهجوبا بالذنوب والمعاصي فأنت غافر الذنب وكاشف الكرب تكرم علينا بفضلك وإحسانك يا خير من سئل صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يلين بإذن الله ينفو بصير نذير مسر متعتف له ديمة الأطلاء ولا تنه رهب هنيئا لنا من الشفاعة في غدي ينال الرضا كل عبدي مويدي على خد ذنبي أو عن تعمدي جراهيرنا تمنع بجاه محمد إذا صفي المعبود ذا المبارك مديه نبي الله أزكى تعبدي لما هذا من فضل وفقري وسودا أما سار من يتلى له بتوددي تعالوا فإني للنبي محمد مديح كأثار القمائل التي مديح على الحساب لم يقضي حقه صحوح المعاني يعلم الله صدقه وأن سوى المختار لم يستحقه تبلج أصله حقائق فوقه وفاها على فوقه مسك الوعد الذي على ليت سيري هل سرنا منجدا لتيبت حيث النور يستوي مسيدا فأرفع صوتي بالسلام مردد سلام كعرف الرود أقدى له الندى على خير مخلوق من الجن والإنس التكبير سلام على من ليس خلق كمثلي وأوجود تأويل أقنسينا لي ambian ziara na segu sala ka ziara an nana ka duwawu de kɛ cɛkɔrɔba ye segu sala n'a ka denbaya ka duwawu kɛ silamɛw bɛɛ lajɛlen ka duwawu kɛ mali ye ka duwawu kɛ pour que mankan bɛ diɲɛ kɔnɔ o ka se ka ban bon silamɛya b'o de fɔ n'an farala ɲɔgɔn kan an ka se ka duwawu k'an yɛrɛ ye ka duwawu kɛ an somɔgɔw bɛɛ ye san o san an bɛ na pour que vraiment silamɛw ka se ka fara ɲɔgɔn kan silamɛya y'o de fɔ silamɛw kan ka fara ɲɔgɔn kan pour que an ka duwawu k'an ka mɔgɔkɔrɔbaw ye an ka duwawu k'an ka suw ye an ka baara kɛ fana pour que ka jamana in
bɔ nɔgɔ la an ka baara kɛ pour que jamana in ka lafiya sɔrɔ. Donc dugawu min bɛ kɛ yan fɛ an dalen b'a la k'a tɛ bin donc an bɛ Ala de deli sa Ala k'an ka jamana ta ɲɛ mankan min bɛ Ala k'o ban Ala ka silamɛw bɛn Ala ka denmisɛnninw kan bɛn denmisɛnninw ka wuli ka jamana baara parce que olu de ka ca olu de bɛ se ka baara kɛ jamana kɔnɔ. Donc nin ziyara in Ala ka yira an na san o san silamɛw ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan Ala ka kɛ Mali ka mankan in ka ban diɲɛ kɔnɔ mankan in ka ban pour que silamɛw ka se ka baara kɛ k'u yɛrɛ lafiya cogo min. آخرة حسنة وقنا عذاب النار إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا علما نافعا في الدنيا والآخرة أملا مقبولا وقلبا خاشئا ويقينا صادقا ودينا قيما وسترا دائما ورزقا واسعا ودرجة رفيعة. اللهم اجعل لنا زوجات صالحات وأولادا صالحين وصحة البدن وطول العمر وطاعة نبيك وحبيبك ورسولك محمدا صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الردى والتيسير وتغلب بها عنا أبواب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا في الدنيا والآخرة. أنت مولانا فنعم المولى ونعم النصير. أنت مولانا فنعم المولى ونعم النصير. أنت مولانا فنعم المولى ونعم النصير. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتح. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أمبي الله سبحانه وتعالى دلي دعاء منون دونا كنين كنو على كامنة ما منون سيرا كنين كنو تراني همي منوية على بعد على كهمي نونو على كومينة كعلى دلي سامرتا على كويرانا كاكبسجي جمانما. هذا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.